jigishila tugu songolo doni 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 bambela Nimome kuma farafinga wafo konnen kadi Nene konfisiri wale basiri kon kalabanchi Farafima sonsoro ye kono ngache sondo Alakani tloda kabe mifima ni yikodo Banyengo ya nyekelenchi koto e hasiri ye Watlega nemfle maramalaka kunge nafigi ye Farafima fie kana malo ya moya yere kadue Alagama tufeni ndola ba febi ye flejoin Famete farafindo ni fenta kwa bi accepte Ngainjaga doni soro iba fokuya formate Tubabuka entreprise balima u bebedo Ngama mtu tenkala njege menela de foka ngere buson Kama le farafin fle wani ya umbede soe Jego te blason te karabasa fneta ulu son chama bota ngobo ngwe ngwe Farafide no anganyo amena Jugu ya bani te tinyedla Malide no anganyo amena Jugu ya bani te tinyedla Mashigana jilishira duni Doni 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 bambela Mashigana jilishira tugu songolo Doni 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 bambela Joro iste na buguri la sudan ya Fatimai Nyara te jema yenga memi fie farafimai Dunia ke misriye ika farafinge alimamiye Nyama ya bedi alama ka kuntige ya di shita nema Benika fere, benika dibila intention Sila me koku, sitane motere injection Kura kalebe mayala, kaliti bali mayala Kobali maya korode biki bali mayala Kambon parabema, kansigi konkora kebe Noe na flotigi la ibe sora kijo korote Voilà donc mbalma Facebook jama obe salam alaikum obalma ke Idriss Martinez koni po atunkera fama mais ni ala sonama amake nyina ko de gacha wa anyo de fo onyena anda yirime o te video nkeina ambe bara de ke ka anyere balo et puis aw yere ay ka foko video nkein a kelendo 600 ko fasuga be juguyo chalendo nyengo chalendo farafin tinyon fe tukuni donc isera muma obesima imasemu ma obesima donc obe komina ibe oko ibo oneme doni quoi parce que atokera manamana kan fodi temte do bolo donc olube wuli tendoro ka baga ma pour qu'il fene ku répond aka ke clash e moko ko se kana aussi olu tante en bolo ni kleflani na ntunte fe ka video ereke mais mbalmamso do sera mmabi mbalmamso mi ni adusu kashilendo mbalmamso mi bi ni atorolendo aka toro kunye jumedi aka dusu kashi kunye jume c'est très simple Moko chama ba foko pourquoi amunube Europe quand te son business ke ni en frère ou bien en terre ou bien en djenyo munube Afrique pour que olu fene se ka bon nogola moko chama ya débat ok déjà ka ira comme quoi amunube européano que ça soit mobilico affaire fininko affaire samarako affaire dugukoloko affaire sojoko affaire imani ka warta ka chi isomroma ou bien iterlamroma Mali kono la leno ou bien Afrique kono la leno akacha ala fe a damine ko be bo asira fenga à la fin ubika war nganami ubika war dum o keleno ka tungaran ke chama makosa ni wakati na o makosa de kono la ambalmamso do be no ale sigiro benendo Italie jamana kono la ma aka war kasarala to mina ayrebna dokumana abina nyefo awi aw ni aw ambe je mam nyaka war kasara ambe kla ka photo yira aw la 600 aw be je ala kama anga tigi nyini pour que ubise ka musuka war se ka matugumna sabula Europe kon la leano ambe war soro to mina aw ta don Europe kon la leano ambe nyani ka sulika wulimke sokomada jona fe kata war nyini aw ta don donc c'est pour vous dire que ni moy war di aw ma aw kana son ka fo ko aw be otiki ka wari mana dun wari ya asorali ka gelen o ma kosbe donc aw be haketo juste une seconde mena 600 kana tia photo yira aw la amba balmamso wela ka histoire expliquer pour que aw ka fam dusu kashiko magariko hinetoko akabo haklima mais abo jo juste une seconde ni ala sonama amena 100 kana ko nyene bo abe une seconde dronjan voilà donc mina essayer ka balmamso wele ni wakati na ya balmamso soro 600 abe soro kana abina kuma nyefo awye mais jano che mena tia photo yira la se ka ke dobe kene kon la lando mun be chendo aw chama mine Idriss Martinez ko po don intention fola akula mo ndu be mo ngana mu dugu kono la nuka dossier sera ne ma ne bu photo de yira la ne ma ko fo itala ne re terike no ko Dubai moins cher nu ba wole ko ali les sages ne bora no ka dossier ya no donc ne ta no dem na mbom tuy fem ga gune ni jenatique fem be o do kata segen ka woshike ka wari nyini ko ta ko di ema e ko sigi ko mana dun ne Idriss ma son fem ma jenatique la odi donc a balma ke photo fleni folo ni mbom nu ba don ni tiende du aw nye bala voilà a photo fleni donc ni mbom nu ba don obe nyama ready aw ka chaina se on ma parce que tia bolendo ni war chamandi mena photo yira aw la tukuni aw ka ye ka fere a tia fleni voilà ni tiende du il paraît que vraiment akera jigila tiga ko ide voilà aya le kanye vous voyez
mena photo wɛrɛ yira o la tuguni donc ni mɔgɔ b'a yɔrɔ dɔn pour le moment quand même a tunnen don circulation la fɔlɔ a kɛlen don ka ji kɛ bidon na ni muso ka million caman ye o n'a ka marchandise caman ye voilà an t'a dɔn munna a y'a kɛ mais a cɛ filɛ nin voilà ni cɛ in de don aw ɲɛ b'a la voilà donc sisan an b'an balimamuso wele an bɛ tila ka segin ka na ni photo ye tuguni a ka don histoire la a k'a ɲɛfɔ an ye an bɛ se ka faamuyali sɔrɔ histoire kɔnɔna la cogo min na voilà donc c'est parti. Oui, allô? Oui, bonsoir. Ah, bonsoir, Idriss. Ouais, ne ba, ça va? Comment va? Basi fo itana were dun. Ah, bien, basi fo itana. Alhamdulillah alors. C'est... D'accord. Donc ne ba, an bɛ fɛ ka mun dɔn sisan n'a sɔrɔ i ni cɛ in ko a yi escroquer a dossier sera anw ma tiɲɛ don wa ou bien tiɲɛ tɛ? Tiɲɛ don. Tiɲɛ don. Tiɲɛ don. D'accord. Donc e yɛrɛ sigiyɔrɔ bɛnnen don Italie jamana ma o tɛ? Awɔ, ne bɛ Italie. D'accord. Jama bɛ k'an lamɛn nin wagati in na komi i yɛrɛ b'a dɔn Idriss tiɲɛ na ala fana y'o kɛ n ye n lamɛnnen don mɔgɔ caman fɛ bon mɔgɔ minnu a ka ca ala fɛ u caman bɛ se k'an dɛmɛ pour que an bɛ se ka cɛ in ɲini cogo min na donc nin wagati in na an bɛ fɛ k'a dɔn i ni cɛ in yɛrɛ aw ye ɲɔgɔn na sɔrɔ cogo di n'i bɛ se ka o ɲɛfɔ an ye fɔlɔ quoi janni an ka don histoire yɛrɛ bakuru bakuru la. Ah, ok, Idriss, o diyara n ye. N b'i yɛrɛ fo, merci. N bɛ bɛɛ lajɛlen fo u ka lamɛnli la. Ne bɛ yan ne tɛ cɛnin dɔn ala ye ne sigiyɔrɔ bɛɛ ye yan ma ne bɛ Italie depuis 99 n bɛ va et vient kɛ yanni Mali cɛ ma deli ka sigi Mali la n bɛ taa min yɛrɛ kɛ an t'o kɛ Italie minnu bɛ dɔnbaga minnu bɛ ligne na o caman b'a dɔn donc ne tɛ cɛ dɔn cɛ sœur de kelen don ka ne ba ka so sanfɛla ta Luwanse la Falajɛ donc cɛ ye ne ba a y'a bonya quoi musokɔrɔba mana taa ale musokɔrɔba ka courses bɛɛ kɛ a ye musokɔrɔba kɛ komi i n'a fɔ a ba komi a yɛrɛ ba bannen don ko musokɔrɔba b'ale ba ko negeda quoi donc a hinɛ donna musokɔrɔba la musokɔrɔba y'a minɛ i b'a fɔ a den komi ne ka baara fɛnɛ bɛnnen don jago de ma ne bɛ feere kɛ jago musokɔrɔba ko ne ma ko n ka essayer ko k'a dɛmɛ ko komi ni mɔgɔ wɛrɛw bɛ baara kɛ n k'a fɛnɛ bolo don parce que k'a tilala kalan na k'a tɛ ka baara sɔrɔ n ko musokɔrɔba ma i dalen don a la wa a ko walayi ko n dalen don a la ko denmisɛnnin ɲɛnama don ko parce que ko n b'a ye ko minnu na denmisɛnnin tɔw bɛ ko minnu kɛ k'a tɛ sɔn olu ma donc ni y'i ka kuma faamuya sisan e ba o de ye e ni cɛ don ɲɔgɔn na o de y'a yira comme quoi ko cɛnin bɛ sɛgɛnna Bamakɔ i ka ɲɛ a ma k'a dɛmɛ cogo min na a fana bɛ se k'a dahirimɛ sɔrɔ o tɛ wa awɔ o de don d'accord tɛmɛ ni kuma parce que a sœur kelen don ka ne ba ka so sanfɛla ta Luwanse la quoi donc i b'a dɔn Luwanse la n'aw fɛnna ɲɔgɔn na cogo di a dɔw bɛ kɛ i b'a fɔ balimaya sugu dɔw a dɔw bɛ kɛ famille yɛrɛ ye ah donc musokɔrɔba ko ne ma ko mɔgɔ ɲɛnama don donc ko ne k'a ta ne ko musokɔrɔba ma n'i dalen don a la wa k'a dalen don a la n y'a ɲininka n'i dalen don a la ko mɔgɔ ɲɛnama don ok ni e ko ten donc n b'a ta n'a commencé o la an bɛ baaraw kɛ ne bɛ feere kɛ n ka page sanfɛ a fana bɛ feere kɛ a ka page sanfɛ a bɛ commande dɔw ta a b'u ci ne ma donc ne yɛrɛ bɛ commande minnu ta an b'u bila ka taa n'i y'u bila ka taa a bɛ taa livraison kɛ donc anw yɛrɛ bɛ livraison kɛ chaque livraison o bɛ 1000 francs di ne b'a fɔ n ko non n ka n'o fara wari kan o 1000 francs in k'a k'o ka transition a bɛ se ka samara 5 6 livrer tile kelen kɔnɔ donc e bɛ samaraw de ta Italie k'olu bila ka taga Mali la o tɛ wa ne bɛ samaraw de ta Italie k'u bila ka taa Mali la donc ale de bɛ samara ninnu ta sisan ka t'u di client ma ale de bɛ t'u di client ma a tɔgɔ n'a jamu ye jumɛn ye a tɔgɔ Idriss Cissé Idriss Cissé u b'a fɔ a ma ko papa a sigiyɔrɔ bɛnnen don fan jumɛn ma a wolola quartier Mali la mais a n'a sœur tun b'anw fɛ Falajɛ IGA sirafara la progrès yɛrɛ carré kɔnɔna na d'accord donc a n'a sœur tun bɛ ok donc tɛmɛ ni kuma ye a tun bɛ taa samaraw livrer mɔgɔw ma donc samara kelen o samara kelen a tun bɛ 200 sɔrɔ o commission na quoi o livraison o commission samara kelen o kelen n'i taara livraison kɛ o bɛ 1000 francs sara ne b'a fɔ non 1000 francs ninnu e k'o bila i kun donc o fana n'a sara tɛ kelen ye o n'o tɛ kelen n'i k'o bila i kun ka n'o bila walasa ka courage don a la quoi i ka n'o bila i ka wari ninnu kan a ko ko ok ne bɛ hali grossiste kɛ donc le premier mɔgɔ dɔw de ye ne wele ko n k'a fɔ ko a kana u ka wariw minɛ ne ko n ko kɛ ko problème t'a la n ye message caman n ko papa n ko ninnu ye weleli kɛ n'i ka t'u ka wariw ramasser a yɛrɛ ko n ma ko ok k'a bɛ taa a taara wariw minɛ le premier
nya wele ngo papa ngo ni nana so ibi ka sara bɔ a la wari tɔ ninnu i b'a di n cousin ma so kɔnɔ a kan ka kɛ cogoya min na ni cousin wele k'a ɲɛf'a ye a ko k'o ko problème t'a la donc an nana se fo Mali 7h ne cousin ko k'a mana ne ko ngo donc i b'a sɔrɔ ngo a occupelen don 0h ne ko ngo k'a wele a ko non k'a taara livraison dɔ la ko a ma segin joona ko k'a to ko sini sɔgɔmada fɛ 7h k'a bɛna na wari d'o ma ne ko ngo kɛ ngo problème t'a la ngo k'a to ngo su kora ngo dugu jɛra o y'a sɔrɔ mama ka so dugumana salon de coiffure de tun bɛ n bolo yen donc an kun bɛna butigi samara feereyɔrɔ butigi wɛrɛ ta an ye butigi to yen nɔ ne ko ngo non n ka c'est pas la peine k'a fɔ an bɛ taa butigi wɛrɛ ta n ka k'a to ngo comme salon in ka bon an b'a tila fila ye n'an ye salon tila fila ye ngo n bɛ vitre wuli ani samara feereyɔrɔ cɛ donc n k'u tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la ale yɛrɛ ko ok an y'o baara bɛɛ kɛ k'o baara ban pewu ka butigi kɔnɔna yɛrɛ bɛɛ ban butigi kun kan ka dayɛlɛ lundi donc ale taara wari ninnu minɛ jeudi a taara wari ninnu minɛ o kɛra le premier fan filɛ yɔrɔ min Idrisi cɛnin ma ye donc depuis le premier de cɛnin tununnen don ka bɔ circulation na depuis le premier a tununa ne yɛrɛ an ye 3 jours ɲɔgɔn kɛ ne yɛrɛ n'a sœur ne b'a sœur wele ne ko ngo n papa ngo a kibaru a sœur b'a fɔ k'ale yɛrɛ m'a ye dɛ ne ko ngo hɛrɛ don a sœur ko k'ale yɛrɛ dabali banna donc ne ko ngo ka fɛrɛ kɛ ngo ka taa dɔgɔtɔrɔso ni polisisow lajɛ n'o ka sɔrɔ mɔgɔ dɔ kelen bɛ ka accident kɛ ou bien ni fɛn dɔ kelen ngo soit ni bandiw binnen t'a kan n t'a dɔn quoi o ko ne ka to ni dugu jɛra k'ale bɛ taa lajɛ ngo yan'an ka girin k'a fɔ an b'a publier donc an ka taa lajɛ mun fɛnɛ bɛ yen donc sœur taara ka to o ko na sœur ye ne wele k'ale taara dɔgɔtɔrɔso ni fɛnw bɛɛ la k'u ko ko problème tɛ mɔgɔ si la ne ko sœur ma ngo donc ngo n'o don n ye dɔgɔnin bolila ne ka wari sœur yɛrɛ ko ne ma ko non qu'est-ce que k'a bɛ se ka boli ni nin y'a ba ye ko parce que ko e ka wari bɛ k'a bolo mun ka ca ni nin ne ko ngo mais ni e taara yen nɔ lajɛ ni a ma ye an ma kibaruya mɛn ko ça veut dire a bolilen don téléphone fɛnɛ fagalen i bɛ hakɛ to ne ba an bɛ fɛ k'a dɔn wari min yɛrɛ n'a tagara ni o ye a bɛ bɛn an ka sefa joli de ma Idrissa an bɛ se ka mun yɛrɛ fɔ yɛrɛ a ye wari mun yɛrɛ global minɛ ni n bɛ se k'o fɔ o ye 3 millions 500 ye 3 millions 500 n bɛ se ka 3 millions 500 n bɛ se k'o de dafɔ et puis a tununa ni veste min an ye veste nin san 6 000 euros 6 000 parce que butigi dɔ kun tatɔ do falimento la donc an ye o veste ninnu san 6 000 euros ordinateur à peu près veste den joli Cosmo ka ca ne Cosmo bɛ taa fo 5 000 pièces la 5 000 pièces a bɛ t'o la a bɛ t'o la donc wari in yɛrɛ de sa an b'a dafɔ mais 3500 pardon n bɛ se k'o dafɔ mais a n'a taara ni mun ye n tɛ se k'a bɛɛ fɔ tantɔ Idrisi parce que hali sisan cousinw ye k'a wele ko n ka minɛnw contrôler n ko n tɛ fɛ ka minɛn ninnu contrôler parce que kuma o kuma ni n ye minɛn dɔ ci u ma u b'a fɔ k'o tɛ yen donc ne ko n ko c'est pas la peine parce que a taara ni veste min ye a taara ni ordinateur portable seki o b'a la donc mèche brésilienne 32 pouces o 7 paquet b'a la soutien complet o b'a la donc i tɛ se k'a da kelen fɔ quoi parce que kɛ o kɛ ka ɲininkali kɛ ni nin marchandise in bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ o tɛ yen a ye sisan an kun kan ka butigi dayɛlɛ ka minɛn minnu yɛrɛ bila butigi kɔnɔ a ye samara di dɔw ma en gros la ka sɔrɔ ne t'a kalama ale yɛrɛ e ka samara di en gros la ale yɛrɛ kɛra grossiste ye ka sɔrɔ ne yɛrɛ t'a kalama olu mɔgɔw de kelen ka photo ye sisan Facebook kan olu ye ne dɔgɔnin contacter k'a fɔ a ye ko k'olu bɛ nin dɔn k'olu ka wari b'a bolo k'olu ka dɔ ko k'ale yɛrɛ ye 500 euros d'a ma 500 n t'a dɔn n bɛna fɔ cogoya min Yesu 500 000 CFA d'a ma non k'ale ye 500 000 CFA d'a ma ko parce que ale ka commande fɔlɔ a nana n'o ye a y'o bɔ a sira fɛ donc commande filanan nin k'a kun kan ka na don de ne ko ne dɔgɔnin kan ka WhatsApp numéro di muso ma n k'a ka ne wele n k'a ne yɛrɛ ka kuma kɛ donc ne ni muso yɛrɛ kumana ne ko n ko a ye commande minnu ta n k'a k'u photo ci ma ta muso y'olu ci ne ma ne ko ne ma nin commande si ye ɲɛna n ko ne ma nin commande si ye ɲɛna n ko donc k'a y'i ka wari minɛ ka boli n'a ye dɔ fana ye wele k'ale ye 70 000 d'a ma k'a kun kan ka dɔw d'ale fana ma
me be 300 000 de ma mais ale 70 000 de dama folo avancier après akanga kla kana war to mine ne ko mso banga samara mun chi fene manye ko luchine ma Ambamso be kene kono la no ko rekia tu jabe njai ako je témoigne de leur relation il est venu me livrer mes chaussures ambado ko atara alega chaussures dama OK si d'accord ne be fera mun don si san ne ba ko inkele est-ce que e a essayé ka che wele wa vous menez une histoire de haut. Donc, cousine d'Obe Baraka Radio Sola, oui, émission passée. Oui, émission passée à Radio La. Oui, à téléphone numéro bla. Donc, au clair, la émission a drayé au Willy. À quel est mon Willy? Au cas makakana, au cas maké, donc, à téléphone, il faut là, à mon Willy bli. Donc, cousin Werabe, à yo Willy. À quoi mako non, ko alenya ba photo la, réseaux sociaux, quand. Kale bolla kale ma bolni wari de ko war nunu bale bulu kale ni Nigérian de kumbe business la ko Mali ni Burkina frontière ni nyote donc ko polsu na ko ka Nigérian nunu mine mais ko polsu ma ale mine kale échappé là donc ne cousin ko ama ko donc no de do papa nani wari anga sigi ka kuma faut c'est ça un bon numéro fena welanto numéro soro donc c'est ça il est injoignable à te soro eredi a te soro numéro shila Idrissa ni cheni banana le ba ka furasa wallahi na banana be frasai na ga téléphone tiena me téléphone sai mais asumo shita yaro doni wakati na mo ko ramso ere kono gwani be ko ramso ko kalita yaro ko ramso ko kalita yaro ambe ko ramso doroni do asomo ko ramso ko kalita yaro ouais non ko ni mi kanyi tiens la kera bare donc comme anya photo kumna amena singa photo ira tukuni o kawo mo mnu ba don pour que na usira ka aye fin akwase ga ana kuna fonia voilà ni tiende do ka to ko papa ko ba wole ko Idriss quoi aga page yere be Facebook Idriss Cissé ko Idriss Cissé voilà ni tiende do donc o kawo ni mo kera adon ba ça abe samara fere papa Cissé abe Facebook ça fait Idriss ne obligé le no ka vidéo que parce que ne fere que la di na ma vidéo que ne ti jeyawo no ite jeyawo avec na fone na kanedo si neta bunyere otise ka foere mais neta do ali kuma photo la i dogote kunene wele o kuma mnya fone nyana o kone ma kunta ro ko obaka ijila wari ka tagara no fene bon nimi bana le no kuma de fene o parce que o war de kumbe dali fene ma tellement que danaya baka abeta waro sara agence yere to ele Galaxy Voyage peut-être be se ku ko recherche ke fene si ap meta war di olu fene mai tellement que ne kun dale no la donc abeta war sara comme ijima bo lui wele like ko ijima bo no no ni ijima bo ko war garder lento ngona ni musora matanya na la esan wera irana abeta wo ko sa nga war mini ja tara war mi tara 2 millions no lula atara 2 millions no lula abolen tanto de no ko musora ma ngese ga agence mo ko ni nga no asoro amateme ora ko ne ma qu'est-ce que ka be so ngateme woni yeni mun kedi me so fait vraiment de donc anga soro ka agence mo ko wele ko lu nyini nga olu ko quand ta kalamadi do ko ngondo ko papa na war mini quand yere waram dama kama no be verser ko papa 2 millions d'euros 1 million d'euros ni verser mais ko war to ka mo lu verser asoro lu ka RSI do bene ku ay RSI cinema ne seginda ko RSI di ndo ko ke ma yo RSI chi agence mo ko ni to lu ka RSI mais olu ka adresse baka olu ka cacher baka siètre ni téléphone numéro mbaka auto lu tay d'accord ibe aketo ne ba mais ni ko imbela est-ce que au sera police ou ma wakata nya folu nyana an sera police la police ye mufa ko la police bi kanini donc ay atunde no police bi kanini d'accord donc chikan me be bolo 600 ka forme royo pour que vidéo ngana janya mo ka se ka laje donc ka se ka an kuna fonia quoi donc chikan me be bolo Chida mene bolo no koni be for bede ka nyama nga nyini parce que amane ayne tamunu mene me kele no ka clear innocent do fene ka waru mene ouais clear mu mene wele ne ta donc clear kono donc be sama bo bora et là quoi parce que ni olbe e wele parce que e de kan bo do donc à travers toi maintenant et de aller no seigneur ma donc na tra war mene la sa e de kan wolu waru sara otea non ne ma no o ya era ka clear nyini no ni de era ka clear nyini o ya era ka ne to lu kala mawo donc wolu fene be ke wele quoi
a ko olu ma k'ale yɛrɛ de ta ye entreprise ye k'ale yɛrɛ de ta ye butigi ɲɛ minɛ donc k'ale yɛrɛ de bɛ grossiste kɛ sisan ne a ka photo publier ye bɔ kɛra olu kalama sinon ne kun t'olu dɔw kalama yɛrɛ client caman a taara minnu ka wari minɛ ne t'u kalama u b'an wele messagerie de kan non farafima u ka problème fɔ dɔw b'u ka vocaliw ci an ma voilà donc jama ka ca quoi d'accord donc maintenant ne y'o de fɔ sa e ka laɲini yɛrɛ ye jumɛn de ye sisan ne ka laɲini ye min ye bɛɛ ka fara an kan ka dɛmɛ ka cɛnin ɲini bɛɛ ka fara an kan ka dɛmɛ k'a ɲini d'accord wallahi ok parce que a ye nin kɛ ne na a bɛ se ka kɛ mɔgɔ wɛrɛ la non o yɛrɛ de ye vidéo kun ye parce que a ko fasolaw an b'a kɛ pour que mɔgɔw k'u ja ye u kan'u ka wari d'a tigilamɔgɔw ma parce que vraiment ka segin ka wari ɲini k'u perdre manamana ko la tan a ma nɔgɔn quoi parce que comme mɔgɔ caman b'a dɔn samara feere ne yɛrɛ ko ka video kɛ mun na halisa a kana bɔ ne kɔfɛ tuguni ka taa samara wari minɛ mɔgɔ wɛrɛw la ka bɛna ni ka samara ye o ye tiɲɛ ye a bɛ se k'al'o kɛ c'est vrai c'est vrai c'est vrai d'accord donc je pense que ci sera se yɔrɔ la an bɛna tila sisan an bɛna nin video in partager mɔgɔw ka video in partager aw bɛ ɲa ma yɛrɛ de aw b'a essayer ka video in partager pour que mɔgɔ caman bɛ se k'a ye quoi donc o cas ni dɔ bɔra cɛ in kan ou bien n'u dɔnbaga don u ka se ka an la kunnafoniya an ka taga ɲininka mun de kɛra quoi donc n'a y'a sɔrɔ ni kasara de fana y'a sɔrɔ an k'o fana ko dɔn quoi parce que ko filɛ nin niveau min na tantɔ mɔgɔ tɛ se ka girin fɔlɔ k'a accuser comme a tununnen don a ma ye fɔlɔ donc maintenant an bɛna a ko kɔni jate minɛ mais tiɲɛ de ka di ala ye mɔgɔ caman kɔni bannen don ka affaire kɛ ni africains ye kun jumɛn na nin dɔrɔn de don parce que i b'i ka wari bila ka taa u bɛ tila k'a ŋanamu donc n balimamuso an bɛna essayer ka émission bila yan a y'a mɛn ok Idriss d'accord merci beaucoup Idriss ami merci voilà donc comme n y'a ɲɛfɔ ɲɛna cogo min na ne balimaw aw yɛrɛ ɲɛ bɛ kow la dɛ aw yɛrɛ ye kow ye an bɛ nin mɛn k'a mɛn ko n'i ka wari bila ka taga mali la ko mɔgɔw ka affaire kɛ ou bien u k'i ka so san ou bien u k'i ka so jɔ k'u b'i ka wari ŋanamu après vous dɔw wɛrɛ filɛ nin ye kuma dɔw la ka di anw ye ka taxes san k'a di an somɔgɔ dɔw ma yen nɔ u ka baara kɛ k'u bɔ nɔgɔ la mais n'i y'a kɛ au début u b'a bɔ a sira fɛ mais ni wari commencera ka caya ka se 2 3 4 4 ninnu ma u fana b'u ka tungaran taga wari de ɲini n'a ye k'a wariw fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn k'i mago sa donc aw yɛrɛ ye nin muso in ka histoire ye sisan donc aw minnu fana bɛ yen n'aw b'a condition kelen na k'aw bɛ fɛ ka business kɛ ni maliyɛnw ye a y'a tigiw woloma a y'a lajɛ n'a sɔrɔ a bɛ k'i yɛrɛ somɔgɔ jɔnjɔn ye parce que i wolowolo kɔrɔkɛ ou bien wolowolo dɔgɔmuso n'o y'i ka wari dun a bɛ kun i fɛ nka ni mɔgɔ gansan y'i ka wari dun a ma nɔgɔn dɛ donc ni ne tun bɛ n bolo k'a fɔ aw ɲɛna aw balimakɛ Idriss Martinez kɔni pour toujours donc aw salam alaikum